Ba? Naam. Ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka. Ne ko munna mɔgɔninfin kɛ man di fɛn ye burusi kɔnɔ f'i ka taa tagama na walima I ka taa duguba kɔnɔ. N denkɛ, anw fɛ burusi kɔnɔ a fadenya de ka bon kojugu a n'a juguya. Ni maa min ko k'e bɛ fɛ ka kɛ fɛn o la fo n'i taamana wa n'i seginna fo n'an dɛsɛra dɛ n'o tɛ an b'a sɔrɔ I da. O ye mun ye? N b'o kɛ o bɛ dabila cogo di? O min filɛ nin o bɔra yɔrɔ jan wa hali ne yɛrɛ tɛ se ka fɛn f'o la. Ne kɔni bɛ min dɔn maa min e bɛ fɛ ka kɛ fɛn f'i ka dɔɔnin de kɛ. Dɔɔnin kɔrɔ tɛ k'i bɛ se ko la ye. Dɔɔnin kɔrɔ ye faamuyali de ye. Maa o maa ye faamuyali kɛ I bɛ ko dɔn I bɛ ko kɔrɔ dɔn. Kɔkɛ, ne ye gan min da ɲina o gan wulitɔla ni ne taara sɔrɔ gan bɛɛ de fɔsɔfɔsɔra. E dun b'o fɔ cogo di? Mun y'a sɔrɔ? Kori gansi tɛ? Ayi, gansi tɛ. Salon Kajani ye gansi min da o dɔ de bɛ ne bolo. Ne kun ye fɛn min di e ma n'i k'o don a fɛ e y'o dan wa? Ayi, ne m'o da. Aw musow filɛ nin a tɛ ko minɛ ba la fo n'a kɛra tiɲɛni ye tuma min. Salifu bolo fununen filɛ nin ye. Salon a ma kɔlɔkɔlɔ wari sɔrɔ su ni tamati la. Ɲinan samiya donda in selen filɛ a bolo fununen bɛ tɛ I b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ. N ye nin faamu tɛ baasi ye. Karim, k'a fɔ k'e kunkolo t'a la ka wuli den ma da la fiyewu. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin kuma sugu fɔ cogo di? Ne kunkolo ni wulili cɛ a ka jan I ko jɛgɛjala ani baji. Salaba dɛ, ne ko tasuma fɔli da la a bɛ se ka da jeni. Tasuma dɔw fɔli da la a bɛ da jeni ka tila ka datigi yɛrɛ jeni. Ayiwa, kuma in ka dan ani ɲɔgɔn cɛ dɛ. N y'a mɛn. Ne ko aw ka sini na baro bɛ Seydou ni ka da la de wa? Ayi, su in na baro tɛ Seydou fɛ yen. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bijan fɛ yen. Su in na baro bɛ Bijan fɛ yen. N'a kɛra cogo min na I bɛ mɔgɔ bila n ma. Ayiwa, o tɛ baasi ye. N bɛna fɔlɔ. Ayiwa, sira jɛ n ye. An sɔgɔma baba. Nba kori hɛrɛ sira. Nin ye wulitɔ ye ka bɔ sunɔgɔ la. Ne ma sunɔgɔ su rɔ. Mun fɛ? Kunkolodimi y'a sababu ye. Kunkolodimi? E ba ko k'a ka gansiw tiɲɛna e ko ko kunkolodimi b'i la. N y'a faamu nin bɛɛ ye juguya de ye. Dutigi dun jɔyɔrɔ ye de ye a ka jɔ a ka dudenw ni kungo cɛ. Baba, mura dɔrɔn de don. Mura tɛ, n y'a faamu. Baasi tɛ, n ye kɔrɔfɔ faamu.
I tun ye baara min kɛ ni baara in ɲɛna kosɛbɛ nka a tun ka di ne ye ka dɔ fara a kan. Y'o faamu o diyara n ye kosɛbɛ ni kɛlen ye mago ɲɛ ye ka dɔ fara a kan o tɛ baara in taa da i k'i hakili latigɛ ne bɛna sira ɲini. sira b'i bolo Nam. Anti. Duguse. Nam. A fɔ kangaramadi e de ye o ye i b'i kelen na a bɛ ɲini ka kɛ sababu ye ka don i ka baara la kelenna miiri ni kelenna toli a bɛ miiriya caman di maanifin ma n'i m'i hakili to i laban mɔgɔw b'i kɛ maa jugu ye. N kɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn o fɛn de don. N'i t'a dɔn fɛn o fɛn don n kɔni bɛ min dɔn kuma diya y'a wagati ye wa kangari bɛ di ye waati min na o de y'a wagati ye dɛ n'i m'i kɔlɔsi i yɛrɛ la i bɛ fiɲɛ bila i yɛrɛ ka adamadenya la. Baasi tɛ n'i ka kuma mɛn n'i y'a fɔ n y'a mɛn. Manche. Nse. Mam nata jemne bula. Ka taa mun de la i ta? Ma Jamal muso ma wele bila ne ma ko ne ka sɔrɔ jemne bula. Ne yɛrɛ hakili t'o la bilen. Ma mun ne b'e la? N dɔgɔnin. Ne ye gan siɲɛ min da ɲina o gan wulilen kɔ ne taara sɔrɔ gan bɛɛ de fɔsɔfɔsɔra. E m'a dɔn ni gan in kun ɲɛna anw bɛ sigi caman sɔrɔ. Ma a bɛ bɛn. E yɛrɛ ko k'aw bɛ taa don jumɛn? An bɛ taa wula yen nɔ. Ayiwa baasi tɛ. Zamble. Namu. Fɛn min bɛ namakɔrɔ sigilen bali dosokɔrɔ tulonkɛ fɛn tɛ. Nin ye tiɲɛ ye n kɔrɔ e ma i buramuso ka gwango ye. N ko sɔgɔmada in na an denmuso sera a ma k'ale kunkolo bɛ k'a dimi a fɔ o ye gansan a fɔ wuli kuma dɔn man fisa n sen tɛgɛ ka di ye. O ka di o ye kabi i buramuso taara ka taa ci fɔ ne ɲɛna ne y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in ko gansan tɛ nka ɲɛɲinini bolo ma e ye ne kɔrɔ ye a ka di n ye an ka ko in ɲɛɲini a ɲɛ mana kɛ min ye an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la. n buramuso fana tulo jalen. n'i y'o fɔ n kɔrɔ i ye dɔ bɔ a la sabula
ne ye yiri d'a ma n k'a ka taa don bɔ a fɛ a ma o kɛ musow ka ko don u tɛ ko kɛ a kuma na An sɔgɔma ma. Nse dusuba yɛrɛ sira. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Nse N kɔrɔmuso dun? duguse wa? O ma wuli fɔlɔ. Halisa sunɔgɔ wa? O ma tila ka si bangala la fɔlɔ koyi. Fɛn min dara sisan sɔgɔmada in na dɛ. Ayiwa baasi tɛ. I ka cɛkɔrɔba yɛrɛ tun ko n ma k'i kunkolo bɛ k'i dimi. A nɔgɔyara? Awɔ a nɔgɔyara ma. N'a nɔgɔyara o diyara n ye. Taayɔrɔ ko ani yaala yɔrɔ o de b'a kɛ. Ayiwa baasi tɛ. N bɛ don so kɔnɔ duguse nɔfɛ. O bɛ bɛn. Kulu abali baasi tɛ yen somɔgɔw bɛ yen baasi tɛ yen Kulu nam ne kɔni bɛ min f'i ye ne t'a dɔn min b'aw bolo dɛ aw dɔgɔmuso ye ko 12 a kelen ni bɛɛ de bɛ bɔ kungo kɔnɔ kunasini ko ne n'a ye ɲɔgɔn ye boli tun bɛ nin ka ne fa ne ko mun de b'a bolo dɛ kamanagan kelen min bɛ e la dɛ o kamanagan m'an yɛrɛw kan an kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn b'a bolo la ne ko i bɛ nin kɛ mun ye dɛ an bɛ nin kɛ mun ye ne kɔni bɛ da la ni hɛrɛ don bawo kabini ne wolola n bɛ deli ka nin kuma mɛn hali baroda la a kelen de b'a dɔn a yɛrɛ ye ayiwa o la ne bɛ sira ɲɛ baasi tɛ sira tɛ ne ye wele duguse Naam. ne bi e ɲininka o ne ko mun kelen pe de bɛ e kelen bolo i bɛ ka min ɲɛnabɔ sabula nɛni tɛ nɛni ye bugɔli tɛ bugɔli ye i ka nin miiri ko la ko min bɛ adamaden jogokolon bɔ a la ko min dɔ ma da e kan o tuma mun b'i bolo Baba, maakɔrɔ de bɛ fɛn fin jeninen dɔn. Ne hakili la n'o ye fɛn ye. E kan k'o dɔn teliya la ka tɛmɛ ne kan. i ye tiɲɛ fɔ nka e ta in de taara ka ne bolo dan n y'a bila minɛn o minɛn kɔnɔ a taara k'o bɛɛ lajɛlen to a wajibiyalen don ne kan ne ka e lamɛn yaasa n k'a lakale N y'a faamu. n'i ma fɛn fɔ n ye n b'i ba bila a b'i ɲininka N y'a faamu. o de kun don Ne bɛ siran ɲɛ. o bɛ se ka kɛ an tɛ fɛɛrɛ kɛ ka se soma ma denmisɛnnin min don a tɛgɛ kolen don ka ɲɛ a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ n kɔrɔ an tun bɛ taa suma fɛ yen ka taa mun kelen na fiɲɛ jugu min kun da m'an ka kabila kan n'an ma wuli joona o ko n'a ɲɛnabɔ nin ye tiɲɛ n'i ko cogo min an b'a kɛ ten n kɔrɔ ne yɛrɛ bɛ s'a ma sisan tɛ baasi ye o ka kɛ an cɛ suma kɔri baasi tɛ Baasi yen foyi tɛ na. a b'a E yɛrɛ dun? tɔɔrɔ su la Sigi b'an fɛ. an cɛ an cɛ Dɔ di. soma ni ye n selen i ma denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ
Semi ma fiɲɛ jugu dɔ kun b'anw ka kabila kan i k'a lajɛ Makɔrɔ tɛ baasi ye n bɛ jateminɛw kɛ kosɛbɛ ni min bɔra a la n b'a kɔmakulu f'i ye o bɛ diya i y'a kɛ cogo min u y'a kɛ cogo di wuli kuma dɔn a ka fisa n sentigɛ ka di ye dɛ o ye tiɲɛ ne ko bi ye don jumɛn bi ye kɛra ta ye alamisa n bɛ mɔgɔ bila i ma o bɛ diya n bɛ sira sira bi ne yɛrɛ la Dusuba. Mun de b'e dusu? N t'a dɔn fɛn o fɛn de bɛ ne ba la. N'a ko a bɛ ko o ko kɛ nin wagati in na a si tɛ ka se ka ɲɛ a bolo. Nin ye waati min ko ye n ka nin baba fana tɛ ka se ka bɛn ani n baba cɛla ka gɛlɛn kosɛbɛ. kana jɔrɔ nin bɛɛ bɛ ban duguse n'i y'i sen ta k'a da bi n'i fa bila ɲɔgɔn na Ma, ne bɛ taa ka na sisan sa. N tɛ mɛn o. ka taa min komi mɔgɔ tɛ ka kuma e ka ko la o de bɛ k'a diya i la tɛmɛ se ka ti dɔgɔmuso tɛmɛ baara la tɛmɛ se ka ti dɔgɔmuso dɛmɛ baara la Sirajɛ n'an kɔkɛ na yan n'an kɔkɛ Sirajɛ a bɛ i n'a fɔ faden juguya de wulilen don anw ka kabila kɔnɔ sabula ko dɔw kɛn bɛ bɛnsenma ye o tɛ se ka kɛ fiyewu ni ko tɛ a kɔrɔ e dun y'o fɔ mun na buna adamaden man ɲi ka min ɲɛgɛ bɛ a kɔ kan maaninfin ɲɛgɛ de b'a kɔnɔ maa dɔ bɛ yɛlɛ i fɛ o t'i ɲɛ dɛ maa dɔ bɛ yɛlɛ i fɛ o t'i ka hɛrɛ fɛ wa n kɔrɔ ko a bɛ ko in ɲɛɲini ko k'a ɲɛɲini wa ko ɲɛɲini ka taa min a kɛra an ye sɔnni kɛ o a kɛra an ye laada latilen o a kɔni a mana kɛ maa min ye a tigi yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ de nɔ don k'u ye bɛnsɛma de ye o t'a yira k'a fɔ ko b'a kɔrɔ o Sirajɛ i welekun de ye nin ye ayiwa ne bɛna na lajɛ fɔlɔ tɛ baasi ye o ka kɛ i mana kuma fɔ muso ninnu ɲɛna waati o waati k'u sigi ka hakilimaya kuma f'u ye u t'a ye hakili kɔnɔ fiyewu kunfɛ ko an tɛ Siraba baasi tɛ yen baasi tɛ na hakɛ to dɛ o ye bɔtɛ kungo la awɔ kungo jara awɔ alhamdulilayi an ci Siraba a dun kɛra cogo di
Kunu a bɛ ne bolo e taara ne ka bon fura fo suro ne bolo baro kɛ da la ne nana sɔrɔ bon kɔnɔ nɔgɔlen don I jo tɛ nin na dɛ o ye tiɲɛ kunu ne ma se ka tigɛ bon fura min na ne ko me da dɔɔni sunari tɛmɛna an kan ayiwa tila I ka taa fura awɔ ɲamɛ ne ko mun de bɛ dugusi bolo kungo kɔnɔ in na dɛ o fɔ mun na I ye ko 12 a kelen de bɛ taa kungo kɔnɔ a yɛrɛ ma dugu bɛɛ dɛsɛra dugusen n'a ka nin ko in na ne yɛrɛ min filɛ ne ma kɔlɔkɔlɔ kuma fɔ a ye anw bolo a bɛ taa cɛko de la nka an nana ye cɛko tɛ min ka di mɔgɔ ye a b'o de kɛ o ye tiɲɛ ayiwa komi yɛrɛ ko ten n bɛ taa ni m'a ka ji ye awɔ m'a kana kɔrɔtɔ baasi tɛ an ko du in dali nege foyi tɛ ne na bilen e fa mun na ni fɛn bɛ ka nege bɔ ne la bi o ye du in dali de n kɔrɔya ta baro bɔ k'ale sogora ne yɛrɛ ye sogo min kɛ surɔ ne ma kɔlɔkɔlɔ jatigɛ kɛ n jatigɛra kojugu mɔgɔ yɛrɛ bɛ ni ko tɔ ɲɛdɔn bilen wa mɔgɔ si de hakili sigilen tɛ ni ko dɔ ma kɛ yan fɛ ko dɔ bɛ kɛ yan fɛ o tuma na an ka du ye mun de kɛ n'anw b'a la ka sara o la ne de b'o ɲɛdɔn e yɛrɛ dun fana ko k'i tɛ sigi n'i tɛ yan fɛ I bɛ yan fɛ ne kɔni b'a dɔn ni nin ko in ma lajɛ diɲɛma jɔlen na a ko k'an ta k'an bolo dan dɛ Muramuso na dɛ muramuso fɛn o fɛn n'a bɛ ye adamaden minɛ n'a bɛ se k'i dun I kana sɔn k'i nɛmun dɛ ka ko kɛ bolo kɔfɛ fɛn I n'a fɔ I mago t'a la n'a dun ko wulila a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye o ka ca aw musow de fan fɛ e filɛ nin e ka suma si ma ɲɛ wa I denmuso o yɛrɛ tɛ se ka sigi bilen a bɛ dugu fan bɛɛ kɛrɛfɛ mɛriw ani mɛri juguw la wa kabiri kunna sini ne denmuso a b'a la ko a kunkolo b'a dimi a fɔ o ye gansan ye muso de da man ɲi ko caman na aw mɛnna ka muru mɛn basukan na a mɛnna aw kun kan ka jateminɛ kɛ nin ko in na n ko bɛɛ n'i ka baara dugu in na maaw de bɛ yen n'i ser'u ma u b'i ka gundo lajɛ ka o fɛsɛfɛsɛ k'i ka taaɲɛ sira yir'i la n'i y'a da ne ma dɛ aw kan ka nin ko in jateminɛ di ɲɛma jɔlen na n'o tɛ ko taacogo tɛ ka ne ja dɛ wuli kuma dɔn a ka fisa sen ka di i bɛɛ bɛ wuli nin fɛ n'o tɛ nin tɛ gansan
ne nana ka na an gindo dɔ de kalifa i la sabula ne muso tagabolo bɛɛ lajɛlen de yɛlɛmalen don nin waati in na a ti don a don kuma na su a ti don a don kuma na tile n b'a don ni taabolo fɛn fɛn ye o bɛɛ lajɛlen yɛlɛmalen don n nana sa ni fɛɛrɛ min b'o ko la yala ni fura min bi sɔrɔ o la i ka se ka n dɛmɛ o la Zabile namu o tɛ baasi ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ye fanda de ye tiɲɛ an ka baro dɔɔni o tɛ baasi ye Zamile i nana i na kuma na i ye kuma min fɔ i ye tiɲɛ de fɔ dɔnni ɲini kun tɛ foyi ye ka mɔgɔ ɲumanw dilan n'a ye ka mɔgɔ juguw dilan n'a ye i furumuso sera ne ma ne de ye baara k'a ye n'i y'a ye n bɛ ka nin bɛɛ f'i ye cɛya ye gindo de ye wa ni muso ɲɛ fiyena a tɛ yeli kɛ dɛ a ta bɛ kɛ dibila taama de n'a ye fɛn min sɔrɔ a bolo ko ye hɛrɛya ma fo don min na n'a ye dangala ta kuma o ma dɔn a bɛ na ne fɛ yen cogo min a bɛ taa ne ɲɔgɔnna caman fɛ yen ten i n'i balimakɛ a y'aw janto ɲɔgɔn na su in na n'a bɔra i bɛ bɔ a nɔfɛ nka i ka s'i dusu la dɛ n'i ser'i dusu la i n'a taama se bɛɛ dɔn n'i dusu y'i kɛɲɛ sa i tɛna a ka sira foyi y'i ɲɛna bilen sini misibɔ tile waati i bɛ na mɛn fɛn dɔ d'i ma o b'i dɛmɛ cɛya kɔnɔ i y'a faamu n y'a faamu n da kun ye nin o tɛ juguman ye sira de an b'a ko cogo o tɛ bɛn an b'a kɔri baasi t'i la denmisɛnninw don Kɔkɛ namu komi n bala ka kɛ sisan ne tɛ ka foyi faamu a la ne tun sɔnna ka sira di yan ne tun bɛ fɛ ka taa dugu sen fɛ dugu sen fɛ yala mun bɛ dugu sen fɛ denmuso fila bɛ ne bolo ka fara e kɔrɔkɛ den kan o bɛ mɔgɔ min bolo a fɔ k'an ka sigi o man ka sigi e tun bɛ fɛ ka taa waati ne tun sɔnna ne tun bɛ fɛ ka taa sini sini yala i bɛ tile joli kɛ ne mɛnnen ba o bɛ sɔn ka kɛ jɔ a kun kelen tɛ baasi ye sira diɲɛ dun ye ayiwa n bɛ na n'i ka to ye sisan o diya n ye n bɛ bɔ a kɔrɔ Suma n'a fɔ ni cɛ bɛ fɛ ka sɔmi na dɛ cogo di ta
a ma fɛn fɔ n ɲɛna nka a kɛcogo fɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ ka sɔmi ko dɔ la. E dun ma fɛ an ka mun k'o la? Ne tun ye jɛ ɲini a fɛ n bɛ fɛ ka taa taamasen na walasa I ye baara min fɔ ne ɲɛna n ka se ka olu kɛ hakilisigi kɔnɔna na. Tɛ baasi ye. E tun bɛ fɛ ka sira ɲini a sɔnna ka sira di yan ko n ka taa se ma. sini I b'i gɛlɛya ka bɔ yanni misi bɔ waati cɛ. Y'a faamu. Diyara n ye. Sira b'i bolo. Kani jaduma ninnu tɔw lajɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe Torche Communication. Awɔ, tiɲɛ don. Torche Communication. Awɔ, yɔrɔ kelen pe Torche Communication. Yɔrɔ kelen pewu Torche Communication. Ka ni jaduma ninnu lajɛ ka fɛrɛ a ma yɔrɔ kelen pe YouTube kan Torche Communication tape dɔrɔn I ka aimer I ka partager I ka segin k'i abonner an bɛ ɲɔgɔn bolo.